Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبل ما شريف لا تفي لغي بغاو ماليكونو أني ماليكوكا anga foli na anga wale nyuman dombe au kelengele na bela jelenye faka siki daula ka ayiraula ka fo bi wajulu kene ka ani so jale ne ba au kumbe bangoni balontan terenga ankara mogo ana anfa ay Sheikh Sherif Ousmane Madan Haidara ale ka sambi woron nani soroli hukumu nyanyagalu konnana wajulu kene basigira fadife ka ke wale nyuman do ani bonya maseki ani laidu kura ani kanuyira ankara mogo ana anfa ay Sheikh Sherif Ousmane Madan Haidara la kadara ka fo alako kale Muhammadu ci alema Muhammadu ci ka ke dowore funa kara hine danfen bela jelima siga fo shita la ka fo ankara mogo ana anfa ay Sheikh Sherif Ousmane Madan Haidara ale bangeli fana kara hine jinya bela jelima ka sababu ke ay wuli ka jom minke dinena ana ye dine barachili minke ina fo amoke nana ye chogomina o hokumu konnana mogo bora diɲɛ fantan nani bela jelina unuso jele u yafarahale kana duwawu kɛ ani ka kanu yira kɛ an karamogo ana anfa a Sheikh Sherif Ousmane Madan Haidara la kene inka an karamogo yɛrɛ bora mogo caman yi yuguba nisɔndiya bolo an karamogo ka bangeli hukumu konnana an karamogo ana anga shirifike al ustaz Isa Mohamed Sherif Haidara ani ankara mogo ana anfa a Seyyid al-Ustaz Mohamed Lamin Cham olu bɔra ka kuma ankara mogo kan a jogo baw ana ka ɲɛnamaya ana ye baraba minnu kɛ diinɛ in kɔnɔna na mun kosɔn diɲɛ maa bɛ se k'o ta k'a kɛ ladilikan ye cogo min na k'a kɛ leçon ye cogo min na Shirifla TV tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma ka sinsin Ala tɔgɔ barikama ye ka kisi ni nɛɛma ɲini Ala fɛ a k'a kɛ kotigi ka Muhammad Mustafa Ala ye o min cili kɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ma nɛɛma ye a cira min na a y'o lase a bilala min na a y'o kɛ foyi ma to kɔfɛ a da ma se min ma nka jɔn ti to dugukolo ni sanfɛ bada bada i yɛrɛ farikolo o danna Ala kelen pe de la baaraw bɛɛ bannen kɔfɛ ciw bɛɛ laselen kɔfɛ a ka waatiw surunyana o a hamina jɔrɔla ale kɔfɛ a bɛna kɛ cogo di Ala ye layidu dɔ ta a ye anw bɛ Ala kira seereya walima ka Ala seereya kira ɲɛkɔrɔ a yɛrɛ fana b'a kalama tu k'a fɔ ko Ala y'o kɛ a ko ne bɛ taa nka Ala de ye o don a da kuranɛ kɔnɔ Ala ko Ala kira ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما أنت منذر ولكل قوم هادي أكو محمد ما إني على جسر مدلدي منذر جسر مدلدي جمعي جمعي ني أبنا فو أو نينا aka keta kololo min bɛ o kɔ n'o dogolen do i la min bɛna fɔ karisa ni ma to
ni ko in bɛ ka ni ko in kɔfɛ min ye kojugu ye a fɔ nin ma ko munziro kɔrɔ a bɛ ka jasiremada de k'i ye tiɲɛ siga t'a la ni ma kusi mɛn i bɛ paraw mɛn o kuma kɔfɛ siga bɛ mɛn a ko ala ka kira ye muhamadu ye o de ye Allahu akbar an ka walejugu kɔlɔlɔ a baara kɔfɛ diɲɛ na ani lahara ala ko innama anta munzirun ne ala ka jasirimadala de ye n ka jɔnw ye Allahu akbar nka i ti to Allahu akbar innaka mayitun wa innahum mayitun e bi sa u fana bi sa Allahu akbar bɛ kɛ koyi ni waati kuntala jana yɛlɛmaw bi kɛ o bɛ kɛ kow la kow bi bɔ hakika la a b'a kun bila a b'a sira bila Allahu akbar ni kira dun tɛ to kira wɛrɛ ti to a kɔfɛ a jɔrɔ la siga t'a la ala ko wali kulli qaumin hadi nga ntini manto to u kunangolo ayi me fugulan do u kunna Allahu akbar ntini to u senangolo mi samara do u sena tiɲɛ ntini to mobili kono bolibagati mobili mina me bolibagati mobili nima wali kulli qaumin hadi Allahu akbar jamakulu bena e manto na mina kanda baga duma fo ko git siga mi mina o guide o kɔrɔ k'u bila sira jɛlen kan n'o ye ala ka sira ye Allahu akbar aydra ala ye a fɔ ka danni yɔrɔ la nka o kandabaga in bɛ bɔ min ala kira yɛrɛ fana y'o fɔ wala inni tarikun fikum sakalaini lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa itrati ahla baiti ne bi taa wallahi nka mina fɛn dɔ to aw bolo sabu muhamadu yɛrɛ tɛ a fɔ min ma ko zaatu muhammadiya aw shaksiyatul muhammad ala kira danti a farikolo jɔlen k'a fɔ a identité ye a yɛrɛ filɛ nin a ɲɔkɔrɔ a dan t'o ye miirina ni hakilina dɔ de bɛ yen nɔ a nakun ye min ye ni o bɛ yen muhamadu bɛ yen hali ni farikolo tɛ a ɲɛkɔrɔ a ko ne bɛ taa nka mina fɛn fila to aw bolo o fɛn fila in de ye ne ye tuguni n'a tora o kɔ a bɛ ne kɔ a ti fili fiyewu kitaballahi ala ka kitabu n'o ye kuranɛ wa itirati ahla baiti ani ne muhamadu sɔmɔgɔw a ko olu fila ti fɔ ɲɔgɔn kɔ wa u ti fara ɲɔgɔn na fana fɛn dɔw bɛ kɛ ɲɔgɔn kɔ i b'a sɔrɔ u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ u ti fɔ ɲɔgɔn kɔ nka u ti fara hali ɲɔgɔn na fana hatta yarida alayya alhawd ko ne muhamadu ka kɔda la u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ala Sherif Usman Madani Haidara an bɛ ala barika da la ala barika da min ni ala ye an kanu ni a ye anw ma zikuru kɛ an ma wurudi kɛ an ma don a kaliwa la an ma saraka yɛrɛ bɔ ko ala ka anw tile bɛɛ Haidara ma jango ko an ka tugu a kɔ an m'o kɛ o a bɛ fɔ o ma ko zalika fadlullahi yutihi liman yasha o ye ala ka fusamantiya de ye k'o kɛ anw ye o ye ala ka fusamantiya de ye k'o kɛ anw ye bi wallahi anw t'a n'a dɔn o ye diɲɛ yɛrɛ o ye danni harama a fɔ ma ko fitrata allahi leti fatara nasa alayha dɛ o de y'o ye min bɛ mɔgɔ bolo a t'a dɔn fiyewu i n'a fɔ an bimɔgɔw bɛ kabakoya kira yebagaw la ka ban la an bimɔgɔw bɛ kabakoya kira kɛlɛbagaw la ka ban la an mɔdenw n'an tulomasabaw bɛna kabakoya mɔgɔw la minnu ye Haidara ye ka ban ka tugu a nɔfɛ olu tɛ se k'a faamu fiyewu olu tɛ se k'a faamu hali an yɛrɛ b'an to Haidara yɛrɛ tile la o tile min tɛmɛna dɔɔnin dɔrɔn ka mɔnɛ ko hali an kun ka bɛn o ma o ye hadamadenya cogoya de ye mais Haidara ala ka kado de don ka di an ma a fɔ min ma ko hibbatul ilahiya tɔw ko de ko je donni ou bien don de je ala ka kado k'a ta k'a di ma ten i ma baara kɛ i ma ɲini a fɛ k'i kɛrɛnkɛrɛn n'a ye k'i kanu n'a ye
ali rahman di ani arahimu ko Allahu akbar Haidara ala ka nema labole de Haidara diɲɛ bɛɛ ye kafiri ni silamɛ farafin ni farajɛ rahman do bar odo ka tila k'a kɛ arahimu ye ala ka nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen min sɔnna ka tugu a nɔfɛ hali maa ye ala fana m'o kɛ bɛɛ ye o sura a ye tile in k'a di an bɛɛ ma diɲɛ bɛɛ ma a fɔ ma ko rahman Allahu akbar odo rahman bɛ diɲɛ na a bɛ lahara arahimu bɛ diɲɛ na a bɛ lahara ala kira ko ta rahman dunya wal akhirati wa rahimahuma o la ala ye Seydou Ousmane Madani Haidara kɛ o ye ko o bɛ anw tile ma o ye rahman ye ka sɔn anw ye anw ka se ka a faamu ka tugu a nɔfɛ a fɔ ma ko rahim o hinɛ min ala y'o kɛrɛnkɛrɛn na anw ye ala dun ko n'i y'ale ala barika da a bɛ dɔ fara i ka nɛɛma kan la in shakartum la azidannakum daw ka dɔgɔn ala barika da la nin ko in na hali ni farigansiw bɛɛ kɛra nin ye ka kuma o bɛ dɛsɛ Haidara mankutu la ni k'a fɔ ne bɛna kuma min kan k'aw mɔgɔ si ka n'i yɛrɛ nɛgɛ wa kana sɔn mɔgɔ k'i yɛrɛ nɛgɛ mɔgɔ k'i fana nɛgɛ ko ne de bɛ Haidara dɔn n ko mɔgɔ si kana a yɛrɛ nɛgɛ wa kana sɔn mɔgɔ yɛrɛ k'e nɛgɛ e ka sɔn o ma ko karisa de bɛ Haidara dɔn Haidara a bɛ fɔ Haidara ɲɔgɔnnaw ma ko baharu baharu kɔrɔ ko baji maa si tɛ yen nɔ min bɛ se ka ji nafa fɔ baji nafaw de b'a la nafa minnu tɛ jate ka ban mais i b'a sɔrɔ kelen o kelen bɛ ka kelen dɔrɔn de t'a la a bɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ale t'a dɔn ko baji bɛ fɛn wɛrɛ ɲɛ ale kɔni ye ka tɛmɛ o kan kɔgɔjiba ninnu mana kɛ dugu minnu na mɔnikɛla minnu bɛ k'a sanfɛ olu ta ye ala de a jɛgɛmɔ dɔrɔn de ba bɛ an bolo babolo b'an bolo kɔ bɛ an fɛ walima kɔgɔji bɛ tɛmɛ an ka dugu la olu ta ye ala ji mɔni dɔrɔn de babolo bɛ mɔgɔ bolo baharu bɛ yɔrɔ min na n'a fɔ ma ko an b'a fɔ o ma ko kɔgɔjiw de o de ye baharu ye pɔru bɛ dugu minnu na a bɛ fɛn minnu na pɔru bɛ kɛ a la pɔrutigiw t'a dɔn ko baji yɛrɛ bɛ fɛn ɲɛ mɔgɔ ye ka tɛmɛ olu ka bateau bɛɛ la yɔrɔnin kan marchandise bɛ tɛmɛ ni min k'o fɛ olu kɔni bɛ bajiko in kɛ o dɔrɔn de olu ni jɛgɛmɔnaw fana tɛ kelen ye u tɛ kelen ye baji bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu na walima kɔbolo bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu na dɔw tɛ jɛgɛ minɛ u tɛ danga olu mago tɛ a dangadako la olu b'u ka nagaw de sɛnɛ kɔbolo ninnu da la olu t'a dɔn ko ji in bɛ fɛn wɛrɛ ɲɛ nafa b'a la ka tɛmɛ olu nakɔtigiw kan minnu bɛ kɛ kɔbolo da la nin n'a ɲɔgɔnna don finikolaw bɛ t'u ka finiko la a b'a to u bɛ économie kɛ u ka robinet ji ninnu na ni tilema bɔra fininɔgɔkolaw bɛ fininɔgɔ ta u bɛ taa n'a ye ba la u bɛ t'u ka fini ko ba la k'u ja ye badawolo denmisɛnninw i b'a sɔrɔ n'u nɔgɔra u bɛ t'u ko ba la olu fana ni finikolaw ka nafa tɛ kelen finikolaw ta u ka wari ɲini sira ye ninnu fana bɛ t'u farikolo nɛɛma ka t'u ko ka nɔgɔ bɔ o la n'i ye mɔgɔ kelen ɲininka ninnu dɔ la tele na k'a ka baji nafa fɔ a b'a fɔ ka taa ale ɲɛ bɛ min de la Seydou Ousmane Madani Haidara i k'a faamu ko baji de don n'i m'a faamu ten fan filanan wɛrɛ bɛ yen i k'a ye ko a ti dɔn n bɛ segin a kan mɔgɔ si ka n'i yɛrɛ nɛgɛ k'e de bɛ Haidara dɔn wa kana sɔn mɔgɔ kɛ e nɛgɛ ka da kelen ma ko n bɛna Haidara fɔ e ɲɛna Haidara bɛ komi n'a fɔ n'i ye sama jɔ ka fiyentɔw misirimagaw k'olu minɛ ka dɔ bolo da sama ninnu na ka dɔ bolo da sama sen na ka dɔ bolo da sama kɔ la k'u ɲininka ko nin ye sogo fasɔn jumɛn ko ni sogo in ni fɛn jumɛn de bɔlen don o kɔni b'a dɔn sogo don mɛ ko ni sogo in ni fɛn sugu jumɛn bɔlen don min bolo b'a nunjuru la o mana o mɔ k'o nunjuru ni minɛ ka taa sama nunjuru la nin b'a fɔ ko nin
a bɛ ko n'a fɔ ko sa Allahu nin ko n'a akbar fɔ ko miniya de siga t'o la kawo a bolo b'o de kawo a ma nkalon tigɛ fiyewu ayi nkalon t'a la n'i y'a ɲininka ko e bolo bɛ yɔrɔ min na ko ne ko ni sogo in ni fɛn jumɛn ka surun ale b'a fɔ k'a salama don parce que a bolo bɛ nunjuru de la tiɲɛ siga t'a la n'i ye min b'a bolo da sen kan n'o y'i bolo bɔ sen na ka yɛlɛ ka taa ɔhɔ o b'a fɔ ko nin kɔni ye sogo ye ɔ nka sogo ni fɛn min bɔlen don tuguni ko nin ko na ko sebi sun walima tamaro sun siga t'o ko la a bɛ o cogo de la Allahu akbar a bolo dan bɛ yen de kan tiɲɛ a b'o de fana fɔra ɔ o ye wulibali min bolo dalen don a kɔ kan n'o y'i bolo boli sama kɔ kɛnɛ kan ɔhɔ o b'a fɔ ko nin ko bɛna fɔ ko walawalaba dɔ walima bɔlɔntan kɛnɛ dɔ ko nin ko in ni bɔlɔntan kɛnɛ de bɔlen min walawala de bɔlen tiɲɛ siga t'a la Aïdara kɛlɛ ye min ye nunjurutigi k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ko sa de bɔlen don ani sa de bɔlen don walima nin k'a fɔ k'a ni sebesun de bɔlen don ɔhɔ ayi ayi i bolo bɛ yɔrɔ min na e y'o de fɔ la siga t'o la i b'o de dɔn Hayidara bɛ ten de Aïdara Hayidara ɲɔgɔnna ni kuma bɛ k'a kan namu kuma bɛ k'a kan cogo min na tubabuw fɛ u b'a fɔ ma ko angili Allahu akbar wala wala ko e ka nin angili in nin traité ɔhɔ ala siga kutiw de bɛ a la tiɲɛ ni fani i b'a sɔrɔ dɔ bɛ Hayidara ka angili dɔ de bɛ yen nɔ ale b'o de maîtriser kojugu tiɲɛ siga t'a la dɔ fana bɛ fan dɔ de dɔn a la dɔ fana bɛ fan dɔ de dɔn a la Ɔhɔ. wa hali ni bɛ baasu kɛ Hayidara ɲɔgɔnna kan i b'a kɛ ten de tiɲɛ siga t'a la non ni choix bɛɛ kan dɔrɔn i b'a bɛɛ jɛ i tɛ bɔ ni foyi ye ayi parce que maa si tɛ yen nɔ min b'a bɛɛ dɔn ayi o tɛ yen sabu a ka ko ma daminɛ bɛɛ ɲɛna wa a tɛna ban bɛɛ ɲɛna siga t'a la mɔgɔ si tɛ yen nɔ min tugura a nɔfɛ a sen nɔ i sen nɔ de bɛ ko daminɛ ka se bi ma ɔhɔ dɔ fɔra i kɔ tiɲɛ dɔ ye dɔ ye dɔ ye dɔ wɛrɛ ye Ɔhɔ. nka hali jamakulu min bɛna tugu a nɔfɛ o waati kelen na Naamu. i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ k'a filɛ n'i ka filɛlan de Tiɲɛ. sabu amisari fɛn o fɛn tugura Hayidara nɔfɛ walahi n'i y'a ɲininka amisari caya Naamu. si ni si ka kabako mayɔrɔ tɛ kelen ye Hayidara ko in na ayi o tɛ kelen ye Allahu akbar Aïdara a fɔ de ma ko mujiza n'a fɔra kabako dɔrɔn kabako kɔrɔ tɛ a dama ko wɛrɛ jinɛmura ko wɛrɛw ɔhɔ e ma min ɲɔgɔnna ye a la naam a fɔ de o de ye ka mujiza ye siga a t'a fɔ de la ma ko kabako Allahu akbar wulibali ne ma min ɲɔgɔn ye a la naam ne bɛ o de fɔ la ɔhɔ o de kama don dɔ la n jɛɲɔgɔn dɔ an ka komite la ɔhɔ ale ni dɔw baro la sufiya mɔgɔ dɔw tɔrikatigi dɔw u bɛ ka kuma u ka seku kan ɔhɔ siga seku karisa a ye tamaroden mɔnen o binna a ka foro kɔnɔ nin cogoya in na ɔhɔ a tagamana ji sanfɛ ɔhɔ a y'i to nin na ka taa nin kɛnɛ in na ɔhɔ mɔgɔw b'a fɔ o ko minnu ma kabako bɛɛ bɛ k'i ka karamɔgɔ i ka seku n'i ka waliju ta fɔ tiɲɛ ale sigilen bɛ o y'a sɔrɔ o y'a daminɛ ni karamɔgɔ sɔli de ye Ɔhɔ. ale ma se ka foyi sɔrɔ k'a fɔ o ɲɛna Hayidara ka o ko ninnu na siga ani a diminen taara ne fɛ yen nɔ ko ne ka karamɔgɔ ka kabakow fɔ ale ɲɛna siga Allahu akbar ne ko i n'a fɔ jumɛn don wala a ye ninnu ta ɲɔgɔnna fɔ ɔhɔ ne ko tiɲɛ yɛrɛ la n ko ne t'o dɔn Hayidara la Allahu o akbar fɛn ma kɛ ne ɲɛna ayi ma k'i ɲɛna wa olu tɛ kabako ye ne bolo tiɲɛ Aïdara awa a ko ne tɛ foyi sɔrɔ k'a fɔ ne ko e bolo min ye kabako ye ninnu ye min fɔ karamɔgɔ la ne t'o ɲɔgɔnna dɔn Hayidara la Allahu akbar an ye kuma bila ten wala don dɔ la an bɛ ka yaala ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ ne ma jaabi d'a ma ɔhɔ an ka kalanden musomannin dɔw don y'a sɔrɔ la ne yɛrɛ si tun tɛ san 19 bɔ a don na ayi nin ko in bɛ kɛ don min na Allahu akbar ne n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ ne fana ka kɔrɔ n'a ye ɔhɔ ani an ka kalanden musomannin dɔw bɛnna ɔhɔ u fila u y'an fila ye dɔrɔn o gurupu u sinna k'u ɲɔngiri ten salamu aleykum salamu aleykum siga an y'an bolo da lisi la n ko salamu aleykum u tɛmɛna ale ko k'a bɛ tɛmɛ dɔrɔn ne ko n ko bigi b'i kun wa ko bigi t'a bolo n ko bɔn n ko nin sɛbɛn siga Allahu akbar n ko jumɛn don n k'i ma deli ka ne ɲininka Hayidara ka kabako la wa ɔhɔ n ko nin sɛbɛn tiɲɛ ko nin kabako yɔrɔ bɛ min siga n'o ko kabako ma yɔrɔ ye e fa ne fa Ɔhɔ. a bɛ yen wala e kalanna min bolo a ma sa ne kalanna min bolo a ma sa tiɲɛ mɛ ninnu tɛ sulila olu fila ye ayi o tɛ kɛ o sulili min kɛra anw si tɛ an danbe tɛ tiɲɛ ko dɔ de don tiɲɛ Hayidara ka ni ɲɔgɔnnaw kolo anw ɲɔgɔnna ye ɔhɔ n k'o sɛbɛn Allahu akbar a sɛbɛn siga Aïdara a fɔ nin ma ko mujiza Tiɲɛ. ninnu de tɛ se ka kɛra tuguni mɔgɔ fɛ Allahu akbar siga t'a la o de kama kuma dɔ la ansariw jango a kuraw ɔhɔ olu bɛ jigin karamɔgɔw la an ka karamɔgɔ tɛ kɛnɛma karamɔgɔw la k'a fɔ ni karamɔgɔba karisa n'i taara ko disa tɛ biri a ka so a musow tɛ disa biri ɔhɔ i yɛrɛ min ta don disa biri la koyi ayi
ala de ɲani ma Allahu akbar sigatola wallahi ni ka karamoya be tetiga la Afrika fo kibe muso kunangolo furu ko ga do disabiri la siga atabiri fiu Allahu akbar an tanu nglanen dira ma haydara fe an yu soro lay hal nu masrala nya yoro mino na maloya te sigatala a jorula hala tu duguni te Allahu akbar wulbali nunu de ya forma wal haqaiq daqaiq ni kununde ko ne ka mujiza ya dara ko la sigatala ne ka kaba ko kono aidara minu bina ye cew glani sigatala muso glani den koroni ka du u bangebagaw ma bangebagaw yɛrɛ démissionner kɔfɛ ka sɔrɔ bangebaga dɔw jɔra u den marali ka u dɛsɛra nka bi bangebagaw kelen ka baara bila ala ye dɔw den kelu ye ka sɔrɔ fa ye baara bila n'o de lamɔ baara u y'u dɛsɛra u ma tante yɛrɛ u sigi ko bi den k'i bɛ taa bɔgɔ min na k'a kɛmɛ bɛ bɛɛ ka so Haidara ye o den sugu dilan ka d'a fa ma ka sɔrɔ fa yɛrɛ ma foyi kɛ Allahu akbar o caman furu kɛra patikolomajɛ ye kɛra fan bɛɛ a bɛ ɲɔgɔn bolo nka o man di ɲɔgɔn ye a yɛrɛ t'a dɔn ko in bɛ se ka dabila cogo min na o de y'a bɛɛ ka hɛrɛ ye Sheikh Usman Madani Haidara ye musow kolo u cɛ ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni cɛ ka kalan ye cɛw m'u bila la Allahu akbar o ye wulibali karamɔgɔ an musow b'u suli an ye siga t'a la an musow b'u suli an ye nka a ma kɛ n'an yɛrɛ ka wajilu ye dɛ o tɛ a kɛra ni karamɔgɔ Haidara nɔfɛtugu de ye kunfinw musow b'u k'u suli cɛw ye cɛw minnu ma kalan kuma tɛ karamɔgɔw musow ma o mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka suli u cɛw ye kuma tɛ olu yɛrɛ ma mɛ u fana lamɔna o sugu de la anw musow bɛ sulili min k'a ye anw ka wajilu tɛ an b'u sigi k'a fɔ ko an ni ne ka kan ye mɛ u y'a dɔn nin Haidara kanu ye ni Haidara ko nin ye k'u suli anw ye an bonyanen don ne yɛrɛ den fitininw u b'u suli ka ne fɔ mɔgɔw de bɛ kabako a la fo kare musomanninw bɛɛ b'u ladege siga t'a la o bɛ kɛ nka walejuya tɛ dɛ Sheikh Usman Madani Haidara ka sababu de don a fɔ nin ma ko mu'jiza ne bolo dɛ o de kama n ko Haidara ko la n ko a ko ɲɛ ka ca wallahi dakuruɲɛ fitininin dɔrɔn Haidara kan Sheikh Usman Madani Haidara ba Madani den don min ye a di Ala ma ma fi ɲɛna ko Haidara mufassiran li ayatil Qur'an a ɲɛfɔ Qur'an ayaw Qur'an tafsiru be no mujaladu 100 Qur'an tafsiru be mujaladu 40 mujaladu 16 mujaladu 20 Allahu akbar Qur'an tafsiru sɛbɛnna suguya bɛɛ la wallahi tafsiru Qur'an bil Qur'an Qur'an bil hadis Qur'an bil tarikh Qur'an bil tibbi modèle bɛɛ dɔnnibaw tɛmɛna minnu ye kitabu 100 de bɔ tafsiru la ka Qur'an tafsiru domaine bɛɛ la walima science sugu bɛɛ kɔnɔ Allahu akbar kɛra u y'u seko kɛ wa u y'u dan yɛrɛ kɛ Allahu akbar jɔn da y'a seko ye siga t'a la aya baden bɛ nɔ tafsiritigiw kɔni y'a a tafsiru kɛ k'a bila kira tile la o bɛna Bani Israila Yahudiyaw walima k'a kɛ ko la tɛmɛnen ye mɛ bi mɔgɔ ka se k'a tafsiru faamu n tɛ k'a fɔ k'i ka taa Haidara ka tafsiru lamɛn dɛ hali a kɔrɔ ti dɔn Haidara ka tafsiru la siga t'a la Kuranɛ ayaw bɛ yen nɔ k'a dɔn ko olu nasiku ni mansuku n'i bɛ fɛ k'o dɔn kitabutigiw m'o sɛbɛn fɔlɔ mɛ i b'o dɔn Haidara yɛrɛ yeyena de la k'a dɔn ne ni aya in tuselen don walima n'a ma tuse Haidara ka hayatu yɛrɛ de ye hukumu ye hukumu min b'a yirila k'a dɔn ni Kuranɛ aya in bilala nin bɛ Kuranɛ kɔnɔ baara tɛ kɛ n'a ye nka nin bɛ Kuranɛ kɔnɔ baara bɛ kɛ n'a ye a tɛ kitabu si kɔnɔ ni Haidara yɛrɛ ka ɲɛnama ni Haidara filɛ dɔrɔn Ala mana Haidara minɛ ni aya min ye o aya in de bɛ ka labaara Ala fɛ siga t'a la ni ma aya min y'a ka ɲɛnama la dɔrɔn o kɔrɔ k'o de tusili a fɔ nin ma ko manso Allahu akbar o ye wulibali o de ye manso ko hukumani siga a ɲɛ dɔnna usulitigiw bɛ nin yɔrɔ faamu kosɛbɛ a faamulen don wulibali mawo min na Haidara ka ɲɛnama yɛrɛ de i b'a dɔn ko Kuranɛ aya dɔw bɛ yen ko a bɛ ka labaara siga t'o la Kuranɛ fɔlen don misaliyaw de la ani kisaw de la ani Ala yɛrɛ ka jaseремadaw n'a ka kangaridakanw na a n'a ka layidu tali la a ka jɔnw ye n'a ye nin kɛ n bɛ nin k'aw ye siga t'a la
o fɛn caman min kɛ k'a bila ka taa kiti wɛrɛw ni kadiya wɛrɛw la ani ka taa bila manton wɛrɛw la mais ne ye Seri Sumana Madani Hayidara ka ɲɛnamaya la dɔrɔn i bɛna aya caman dɔn ko ja ko nin ma touché nka a fa a daminɛna o de la Ba Madani wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma soliha Musa ni Kaduru ka taama labana n'u taara se dugu min mɔgɔw banna ka u ladumuni k'u lajigi u sɛgɛn ne degun ne dimine Musa yɛrɛ bɛ ka dugu mɔgɔw kɔrɔfɔ ko maa tɛ nin dugu in na ma ɲɛnama ti yan Kaduru ko Musa ma k'i labɛn ko nin kogo in bɛ fɛ ka bin dɛ a ko Kaduru dugu mɔgɔw bɛ mun m'an jigin u ko ko binnen bɛ mun tiɲɛ an ye a ko an ka jɔ Ala ko ten jɔli in bannen Kaduru Musa ko Kaduru ma ko a fɔ an tɛ se ka dɔ minɛ wa an n'o man kan wa Kaduru ko n'o ka kan ko Ala m'o fɔ an ɲɛna a ko mun de la Ala y'an bila nin na o y'a sɔrɔ a ye kadiya 2 min tɛmɛna a y'o jaabi d'a ma a ko wa ammal jidaru nka kogo min n'a fɔra an k'o fana jɔ sisan fa kana li ghulamaini yatimaini yatimɛden 2 de ta don olu bɛ nin dugu in kɔnɔna na wa kana tahtahu kanzun lahuma u fa ye sanu dɔ de lamara u ye kogobolo in kɔrɔ ninnu yɛrɛ t'a yɔrɔ dɔn u fa kun ka ɲi wa kana abuhuma solihan u fa kun ka ɲi parce que Musa ye Kaduru in na o mɛ yatimɛdenw ma ban k'an lajigi wa mun de la an bɛ yatimɛden dan ye nin dugu in bɛ o kuma yatimɛ dan ye nin 2 ye dɔrɔn de wa a ko yatimɛ dan tɛ ninnu 2 yatimɛ bi yan paga ye nka ninnu 2 fa ɲɛna u fa kun ye mɔgɔ ɲuman ye hinɛna walidenw na a ye walidenw jigi tugu a y'u ɲɛji cɛ a kɛra muso cɛ sabatɔw cɛ ye ka kɛ yatimɛdenw fa ye min b'a bolo a y'a yɛrɛ jɛ k'a denw jɛ k'a di walidenw ma ale taara a y'o fɔ o ma ko assurance a ye assurance de ta a denw ye Ala ye nabi ɲuman n'a ka walijuba 2 bila k'a kɛ mansɔn ni maniburu ye o denw ye k'a sɔrɔ u ka wari ma don a la o sabu ko fa kun ɲɛna nin y'a aya dɔ ye aya min ni mɔgɔw y'a filɛ ka kɛ Musa ni Kaduru tile de ja hali sini ni fa ɲɛna den bi ɲɛ a kana k'i ɲɛna fiyewu ni fa ɲɛna den bi ɲɛ Ba Madani de sɔnna ka jɛ ni den kelen kɔ ka jɛ dɛmɛbaga kɔ ka jɛ ɲɛnɛfin tabaga kɔ ka kɔ tabaga ɲini denko ye 3 de ɲɛnɛfin bɔbaga bolobɔbaga ani kɔ tabaga Ba Madani jɛra ɲɛnɛfin bɔbaga kɔ ka jɛ bolobɔbaga kɔ k'i jigi da kɔ tabaga kan wa kɔ tabaga ɲuman ye Ala de a y'a ta ne ta k'a di Ala ma Ala y'a kɔfali nin tɛ an bɛɛ ye yan 26 février bɔra ka kɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ansari bi yɔrɔ yɔrɔ la bɛɛ sigira ka dugawu kɛ Ba Madani den kelen tɛ se k'o kɛ nka a ye kelen de di Ala ma Ala y'a falen ko nin aya in Ba Madani de ye nin aya in tafsiri kɛ an ye ko ja nin ma touché nin bɛ yen hali sini n'i y'a di Ala ma Ala b'a minɛ i bɛ nin sɔrɔ tafsiri jumɛn kɔnɔ a tɛ yen nin tɛ tafsiri kɔnɔ ni y'a kɛra an ɲɛna yɛrɛ de a fɔtɔ de filɛ nin wa a tɛ se ka sɔsɔ nin b'o tafsiri kitabu de kɔnɔ a page fɔlɔ yɛrɛ kɔni a bɛ tafsiri kitabu min kɔnɔ o de don ko a kɛra an ɲɛna a fɔtɔ de ye nin wa a tɛ se ka sɔsɔ n'i y'o sɔrɔ o mujaladu fɔlɔ page fɔlɔ a bɛɛ bɛ yen a bɛ kan bɛɛ la a bɛ kan bɛɛ la parce que i yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ ka kɛ Mariyama o ka kɛ kabako ye diɲɛ kɔnɔ ka tila ka kabako den sɔrɔ n'o kɛra Isa ye fo sɔsɔli yɛrɛ de bɛ kɛ Mariyama de sababu la Isa nana wa ka bonya wa walima Mariyama ka sɛgɛn sara de kɛra Isa ye wa kuma dɔ la belebele dɔ natɔ fo sira de ka labɛn o bɛ se ka kɛ Mariyama ye kuma dɔ la ayi
est-ce que Isa yɛrɛ de Mariama yɛrɛ de ka sɛgɛn jaabi de Isa ye hali o yɔrɔ in complication dɔɔni b'o la Ba Madani ni Seri Usman Madani Haidara yɛrɛ cɛ koyi siga t'a la wala Seri Usman Madani Haidara de natɔ ni Ala ye sira nin dilan k'a kɛ Ba Madani ye wa k'a ye ni cɛ in ye soba min a se ka sigi sepasima langolo kan walima Ba Madani yɛrɛ de ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ ni a ye min kɛ Ala ye Ala y'a sara ni Seri Usman Madani Haidara de wa ne yɛrɛ bɛ ka nin ko in de ɲɛɲini fɔlɔ man se a dan na fɔlɔ Allahu Akbar Haidara Allahu Akbar ɲininkali b'a la de kana girin kɛ i ta fɔ dɛ ni fila bɛɛ bɛ se ka kɛ Allahu Akbar ne Ba Madani ka tariku ta tiɲɛ na Ala y'a sara ni nin de a dɛ Seri Usman Madani Haidara bɛna min kɛ fo a ka labɛn de a kana bɔ kɔlankolo la o la Ala bɛ a kɔ dilan pour que ale ka ɲɛ Ala kira o de fɔ ko ana khiyarun min khiyari ne ye tɔmɔnen de sugandilen de ka bɔ sugandilu la ka daminɛ a fa Adama na fo ka se ale Muhamadu Abdulayi fa ma a fa Abdulayi ma Ala y'ale kɛrɛnkɛrɛn de ka bɔ fiɲɛntanw na ka bɔ lebuntanw na ka bɔ cininiw na ka kɛrɛnkɛrɛn ka bɔ kɔsanimaw ni cɛbaw la lebu tɛ min ka ɲɛnɛma la Ala kira bɔra o de la bayanfa a bɔra olu de la fayanfa Allahu Akbar adafara Haidara Ala ko inna Allaha istafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin zuriyatan ba'daha min ba'd Allahu Akbar Ala ye sugandili kɛ Adama na ani Nuhuna ani Ibrahima ka kɔrɛ ani Imrana ka kɔrɛ k'olu de suganti danfɛn tɔw kan k'a ka bonya ni nabiɲuman ni karama ni diinɛ to nin du in kɔnɔ sabu ko ninnu t'i yɛlɛma ko a gɛlɛyara u t'i yɛlɛma ko a diyara yɛlɛma ye fila de ko diya bɛ dɔ yɛlɛma ko mana diya cogo dɔ la e y'a daminɛ cogo min na e welela ka dɔ don i da o tuma na e b'i da de nka dɔ fana bɛ yen ni gɛlɛya dama tɛmɛna u b'a fɔ ko cɛ ko an t'an yɛrɛ ɲini yɛrɛ sɔrɔ ma dɔgɔ sɔrɔ la nka mɔgɔ donna ko o ko la i donna ko o ko la n'a gɛlɛyara k'a tɛ tugu i bɛ bɔ i donna ko o ko la ni i donna nata min kosɔn n'o bɛ sɔrɔ a la n'i y'o sɔrɔ don min na e bɛ bɔ n'i yɛrɛ y'a dɔn k'o tɛ sɔrɔ fiyewu i bɛ bɔ nka min donni la i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ o la nka i donna min na i ka choix b'i bolo nka i donkun yɛrɛ n'o bɛ sɔrɔ i bɛ bɔ wa n'o tɛ sɔrɔ i bɛ bɔ nin kɔrɔ ye Ala nin ko in kɛrɛnkɛrɛn de k'a don nin denbaya ninnu na ko zuriyatan ba'daha min ba'd bɔnnaw de don bɔnna minnu kɛrɛnkɛrɛnna de ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ taa se a ma ko wallahu saminu alim iz qalat imratu Imran rabbi inni nazartu ma fi batni muharrara a ko tuma min na Imrana muso a y'a fɔ Ala ni den min bɛ ne kɔnɔ n bɛ n dafali den in na n bɛna den nin kɛ muharriru k'a di e ma ni den nin bangena dɔrɔn ne tɛna n mago denko mago foyi ɲɛ den in na n bɛna bila e Ala ka sira kan k'a di e ma a ko Ala mɛ fatakabbal minni innaka anta saminu alim Ala n b'a deli fɛ i ka ne ka sɔnni fɛn nin n ka dili fɛn nin i ma Ala a minɛ Mariyama ba y'o de fɔ kuranɛ ko ko falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lam bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-unsa wa inni samaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim fatakabbalaha rabbuha biqabulin hasan muso nana den bange kuma min na den kɛra muso ye o don na yahudiyaw bolo muso a ti don u ka misiri kɔnɔ muso mana hali fini min ko cɛ ka Alabato fini yɛrɛ n'a nɔgɔra i bolo de b'a ko ni muso y'a ko a ti seli muso yɛrɛ tɛ don misiri kɔnɔ a tɛ diinɛ baara foyi kɛ fɛn o fɛn saniya ye parce que muso olu bolo o don na ko tu'tabarul mar'atu najasan indal yahud muso ye nɔgɔ de ye olu bolo o la a ti don Alabato yɔrɔ la cɛ kana fini min n'a bɛ seli n'o ye muso ti o ko ni muso donna a ka haida la ani cɛ tɛ si hali bon kelen kɔnɔ jango dilan kelen sanfɛ a ka ji bɛ bɔ jifilen bɛ bɔ a dama na a ka sumafɛn bɛ bɔ a dama na muso ye nɔgɔ de ye surtout n'a donna ni lahala in kɔnɔ mais hali n'o tɛ u b'a jate k'a kɛ nɔgɔ de ye ale dun bɛ o jamana de kɔnɔ a b'o tile de la a ko k'a bɛ den min di Ala ma den nana kɛ muso ye a ko Ala ne kɔni y'a fɔ
nga ala e ba don ne de min bangi de nga nyuna taba na ga muso ya be nya dima Allahu akbar ala nya dima nya fo ma dima e de se ga ba nga ala nya dima wuli bali Allahu akbar ale o foli me ka di ala mala ko nya mine siga ya mine nya mine o de kira maryama Allahu akbar bili tiliyara zakariya o de ya lamo akumita yiriden do soro abolo te min kilela mi yere tu ka dugu yiri Allahu akbar u te min kilela min tu ka dugu yiri akumito soro abolo Allahu akbar abafo maryama ko anni laka ya maryam ni ni bomi siga abafo ala ka hinete wa abadi mogo mani mogo mi inja siga tola o de ne kɛra isa ye nga maryama yɛrɛ tɔgɔ ma tunu diɲɛ kɔnɔ o de ne kɛra isa ye masihi kɔni Allahu akbar bili bamada ni jɔra na hali bi ka yira ko jani aya in fana ma tusi siga tola i y'a di ala ma cɛman fara musoman kan ala b'a minɛ Allahu akbar ba minɛ Sirus Usman Ramadani Haidara bɔra nin nacogo in de la wala ka di diɲɛ ma bamadani y'a di ala ma a ka se ka diinɛ ni kuma bɔ a yɛrɛ sɔnna k'a yɛrɛ to ala bolo ka se ka diinɛ ni kuma bɔ o yɔrɔ la tuguni i bɛ hakili jigin Ibrahima ka kɔrɛ la ni tuma min na Ibrahima ye lɛdu ta ala ye k'a b'a den faga Ismaila ko a fa ma ko if'al ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu mina sabirin a ko n fa min ka di a kɛ i bɛna sɔrɔ ne ye den sabalilen jɛnnen ni ala ka latigɛ fa sɔnna cɛkɔrɔba si jɛ ka denni kelen min sɔrɔla k'o faga ala ye nka den fana sɔnna o taara sitanɛ taara muso su ko muso bɛ sa den nɔfɛ muso fana sɔnna ala ye den ni kisi Sirus Usman Ramadani Haidara fana kɛra o de le 12 mai fajiri taara ni kafiriya dibi ye ko maaya lakilenba bangena ko silamɛya jigifaden bangena ko hɔrɔnya ni danbe ɲɛjɔyɔrɔ bangena Mali jamana kunna wololen don ko Haidara k'e ye Mali jamana den ye wa farafina bolokɔrɔ talen don diɲɛ cɛkunbɛ kɛnɛw kan diɲɛ tilayɔrɔ 5 la Sirus Usman Ramadani Haidara k'e ye farafina den dɔ ye Sherifu maaya bi jɔ ka sigi ja ka adamadenya ja ka bila a mina kɔnɔ ni koba saba min ye ni kiraw ni nabiɲumanw y'a jɔ n'o de ye ka t'u da sirifikɛ wa o de bɛ e bolo o de ye e y'o de fɔ o de yera e la e y'o de kɛ wa i y'o de jira Sherif Usman Ramadani Haidara ya man bada wal islam asir faftadahu bis sadamat wal muslimuna mustawhishun فآنسهم فلاك ما لاك من أراكلا ومشكا le 12 mai nana sɔrɔ silamɛya kɛra ɲɛnama minɛ jɔn ye ta fanda la a kɔrɔ ye dibi ye a tilebi ye dibi ye a bani ye dibi ye a baba ye dibi ye a san ye dibi ye a dugu ye dibi ye n'o y'a dugumana ye ala sɔnna silamɛya bɛ o ɲɛnama minɛ jɔnya min na Sherif Usman Ramadani Haidara e bangena ka bɛn le 12 mai ma o ye silamɛya kɛ hɔrɔn ye Sherif Usman Ramadani Haidara e nana sɔrɔ silamɛw ɲɛnafinnen don sabu u bɛ ɲɛnajɛ ko ala y'an kɛ kelen ye o kelenya kun t'u cɛ u bɛ ɲɛnajɛ ko ala y'an kanu don ɲɔgɔn na o kanu kun t'u ni ɲɔgɔn cɛ sirifikɛ ka maanifinw kɛ kelen ye k'u kanu don ɲɔgɔn na ka silamɛw kɛ kelen ye ni o dugu jɛra don na kira tɛmɛnen kɔfɛ walahi o dugu jɛra ni le 12 mai ni e bangeni ye n y'o de f'i ye ka kɔrɔ le 12 mai n ko kuranɛ a bɛ bɛn o de jiginni ma 1 plus 2 égale combien 1 plus 2 égale 3 o tɛ wa ayiwa 5 plus 1900 1 plus 9 égale combien 10 n'i y'o ni 3 fara ɲɔgɔn kan o ye joli 13 55 5 plus 5 égale combien 10 10 plus 13 égale combien
23 kuranɛ jiginna san 27 kɔnɔ ala y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Sherif Usmane Madane Haidara k'a kɔrɔ kɛ e bangeni le 12 mai Allahu akbar siga t'a la cam o de kama ala sɔnna fandaya ni dengɛrɛfɛ kɛlɛ kalo o san 23nan o tako 23nan ala y'o de di e fana ma sabu ka d'a kan le 12 mai ye kuranɛ kɔrɔ ye siga t'a la cam Sherif Usmane Madane Haidara danti ka ɲumanyaw la ayi o t'a la le 12 mai ni shetane y'a ka drapeau kɔrɔta kabini diɲɛ ma da ala y'a dɔn ko dɔ bɛ kɛ wa diɲɛ ye sinima de ye a sinima de b'ala ka bɔ ni shetane y'a ka drapeau kɔrɔta bi kun ye don jumɛn ye le 11 mai tɛ yan ni shetane y'a ka drapeau kɔrɔta le 11 mai ko Robert Nesta alias Bob Marley sara ala fama ko shetane e ka drapeau bi jigi le 12 mai ne yɛrɛ ala bɛ n ka drapeau kɔrɔta ko Sherif Usmane Madane Haidara bangena subhanallah jam akbar siga t'a la Sherif Usmane Madane Haidara ya Sharif Allah ashamsun tali Allahu akbar wala am badrun la'i am najmatun lami'a في المشرق أم في كبد السماء الله أكبر أما قيل في هذه البلاد أن شأنك لا تصبح وكائل قال أن ليلك لا تسجى وأن نهارك لا تتلى فقد أصبح شرفك وأقلى ودجى الله أكبر أفون جمعنا ينغنى ما دومو تغتي جرا نوانا وا كو Sherif Usmane Madane Haidara kaka bonya dugu tije siga Allah akbar kera goyi ma do yu tغتي jira nwaana ko Sherif Usmane Madane Haidara ko wallahi ka aka bonya shuti dibido siga kaka bonya ko atleti yelembo Sherif Usmane Madane Haidara wa ika bonya shu dibido na atle yelebo wa adugu jera keneka Allah akbar jam ma do bi waso ko ne kɛra ni jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye o ye dɔw kama ngɔrɔta ko ye dɔw wasora bakɔrɔba k'a fɔ ko ne kɛra n'u bi présenté o b'a fɔ e tɛ nin dɔn wa mun ye Haut Conseil ɲɛmɔgɔ de n'o kɛra ale kama bi yongo ale bonyana kuma na min a fɔra a ma ko Haut Conseil ɲɛmɔgɔ nka Sherif Usmane Madane Haidara ne b'a f'i ye Haut Conseil bi waso de kuma na min na n'a fɔra ko Haidara kɛra Haut Conseil ɲɛmɔgɔ ye Haut Conseil b'a kama subhanallah akbar jam kera ma dɔw bi bonya ni ko ye nka sirifikɛ ko bonya nana e de kama ko bonya Allah akbar akerati jam n'o tɛ kalo falen na kalo kan tile falen na tile kan sabu ka d'a kan ni Haut Conseil ɲɛmɔgɔya kɛra tile ye o nana sɔrɔ e ye jamana 34 jamana 37 Ansar-Dine faralen ɲɔgɔn kan e y'o bɛɛ ɲɛmaa ye tile sɔrɔ ye siga t'a la a y'a sɔrɔ ye jam Allahu akbar kera tile sɔrɔ ye dɛ a y'a sɔrɔ ye Wulibali sirifikɛ danji t'i ka kabako la o t'a la e m'a ye don min na an ka président international Elhaji Surakata Salamantao don min na a b'i kun da an ka yan yɔrɔ ale ka lajarabi ka ca mobili la a b'a dɔn nka Ala ka kisi ni tanga kɛ amin ale ka essence de banna pewu Allahu akbar pewu de koyi wala dɛ o don tama tɛ baja ka fali k'u la parce que kuma dɔw la gɛlɛya bɛ se ka adamaden sɔrɔ sira dɔw fɛ cogo dɔw la nka i k'a dɔn an ka ɲɛmaaba ko a ko n'o y'a sɔrɔ le 12 mai ye ko dilan jamana in kɔnɔ ani jamana kɔ kan ka sew gɛrɛ ɲɔgɔn na ka sew kɛ kelen ye Mamadu ka birifini jɔkɔrɔ Sirifiw ka birifini jɔkɔrɔ ko Haidara bangeni ye mɔgɔ ɲɛ ko ne de bɛna taa Haidara ko la ala mobili essence danti boli nka boli ni Haidara kanu ye fo ka taa ale sa seyɔrɔ la mobili ma sɔsɔ subhanallah jam Allahu akbar
Allahu Akbar. Kera. Otabe. Aïe, atobe. Le 12 mai. Atigie kabako madi. Allahu Akbar. Voilà. Mbadiou. Silamɛ bolo minana ni bolo jigina cɛ badenya. Wallahi Aidara e bangeni de nana na ye. No ta dokun di seli doko fɛ. Aïe, oteke. Allahu Akbar. Cham. Wuli bali. Nera min filɛ nin ne ko n bɛ n yɛrɛ fɔ le 12 mai la hali n'a danna ne ma a tɔgɔ ye di o ye kabakoba ye wala dɛ ka ne ye silamɛya kadiriba kɔnɔ nin cogo in na o ye kabakoba ye wa ne ni ɲɔgɔnna caman i m'a ye balafɔla kɔrɔ dama wulila k'i jɔ k'i yuguba sisan o kɛra kɛnɛ kan Allahu Akbar cam kɛra koyi ni nana diɲɛ de kɛ chantier la diɲɛ ɔrɔku chantier la ne b'a d'i ma kabini Genesis ACDC Tam Tam Shone Rock 4 Foreigner 4 ka Bad Company d'i ma ka Dar Street d'i ma siga t'a la cam Allahu Akbar bon ni bɔra ye ni nana reggae chantier la ne b'a d'i ma Jimmy Cliff ka Eroy d'i ma ka Peter Tosh d'i ma a Assassinat cogoya min na ka Britney Spears d'i ma a ka Live la ka d'i ma a ka Cheval Blanc na ka Robert Nesta alias Bob Marley a sara san min na ani bana min y'a fa ani dɔnkili min y'a su don ne bɛ nin bɛɛ dɔn ni diɲɛ denya don Allahu Akbar i b'a dɔn cam Allahu Akbar n'i y'o bila n'i nana diɲɛ bɔlɔntanabaw la ne b'a d'i ma depuis en 1970 a meilleur kɛra Pelé ani Garrincha ni Tostão de ye bɔlɔn ci ɲɔgɔn fɛ brésilien don 1974 a meilleur kɛra Frank Beckenbauer allemand don 1978 a meilleur Mario Alberto Kempes argentin don Espana 82 a meilleur kɛra Bruno Conti u ye Paolo Rossi bɔ kaso la a ye coupe ta ka di faso ma italien don avec Oriali Marini Cabrini Tardelli siga t'a la cam n'i y'o bila Guadalajara Mexico 86 a meilleur joueur kɛra Diego Armando Maradona ka Allemagne ti finale la 3-2 Brown o ye premier but don Valdano Bruchaka siga t'a la a kɛra ten n'i y'o bila Italie 90 o meilleur joueur kɛra Lothar Matthäus allemand don ani Thomas Hassler Moller Libaski Foster an'olu de ye bɔlɔn ci ɲɔgɔn fɛ siga t'a la Allahu Akbar kana Yusa 94 o meilleur joueur kɛra Romario ye brésilien don Allahu Akbar kana 98 France o meilleur joueur kɛra Zinedine Zidane ani Pires ni Deschamps de bɔlɔn ci ɲɔgɔn fɛ Allahu Akbar Nicolas Anelka ni Barthez ani Karameu ni Emmanuel Petit siga t'a la kana Corée Japon 2002 a meilleur joueur kɛra allemand ka gardien Oliver Kahn siga t'a la a kun bɛ jɔ Bayern kɔfɛ Allahu Akbar Ronaldo ye début don a la ka carton rouge to a bolo Michael Ballack bolo allemand ka mineur de jouer numéro 13 a kun jouer Chelsea la siga t'a la n'i y'o bila Allemagne 2006 a meilleur joueur kɛra Zinedine Zidane malgré a ye cɛ tun n'a kunkolo ye ka carton rouge sɔrɔ o ma bali k'a kɛ meilleur joueur ye Afrique du Sud 2010 a meilleur joueur kɛra Diego Forlan Uruguayen don i y'a faamu ni o bɔra yen meilleur joueur Brésil a kɛra 2014 Lionel Messi ka ɲinɛnda kɛ Modric ye a bɛ jouer Real Madrid la anw ye nin bɛɛ dɔn n'i nana Zaïre la ne b'a d'i ma depuis Diblo Dibala Orlis Mambelo Kofi Olomide Kasserelu Zitanelu Papa Wemba anw ye nin bɛɛ dɔn anw jɛna nin bɛɛ kɔ ni Aïdara ka wajulikan ye ngo ni besa don don ni massage calculé don don ni dégalema don ni mapuga serré don anw bɛ taa an da don aljana kɔnɔ manil fa Jabbar Kudus Salam Wahid La ilaha illallah Muhammad Rasulullah cam Allahu Akbar
masa jigi tigɛlen a den la ka laban ka masa den ɲɛ k'a d'a ma bilahi Sherif Usmane Madani Haidara a kelen don Allahu Akbar jam cɛ jigi tigɛlen a muso la ka muso waaju k'a lasabali k'a kɛ yɛrɛden naani ni waliden naani ye ka furu barika ɲini k'a kunbere turu a cɛ ye k'a barika ɲini k'a hɔrɔma ɲini bilahi o sɔrɔla an ka nin taabolo in na ni le 12 mai den bangeni ye a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara Allahu Akbar jam o kama Ala y'a kɛ kamatigi ye o kama Ala y'a kɛ hɔrɔmatigi ye jamana in kɔnɔ yan jamana kelen faamaw a n'a dɔnnibaw a n'a a waritigiw ka su ka bila maa kelen na k'i kɛlɛ ka kɔ a da i la i ka laban ka bonya sɔrɔ ka karama sɔrɔ ka kɔrɔta sɔrɔ o jamana kelen kɔnɔ ni tiɲɛtigiya tɛ bilahi o tɛ se ka kɛ ayi o tɛ kɛ Allahu Akbar jam ni tiɲɛtigiya kɛ o tɛ se ka kɛ abada ayi o tɛ kɛ caman b'a fɔ ko ko Haidara ko du caman b'a fɛ du caman b'a fɛ i b'a kɔrɔ dɔn dɔ m'a f'i ye sa ko a ye loyer kɛ wa siga t'o la a y'a kɛ Haidara ye so kelen min sɔrɔ yan n'a bala k'i to o so kɔnɔ ka boli minɛ bolitigi la Allahu Akbar ka na waajuli kɛ Mali kɔnɔ hali i siso an b'i don kaso la k'i to o so kɔnɔ ka sinji tigɛlen tugu k'i to o so kɔnɔ ka dangaden kɛ dugaden k'i to o so kɔnɔ ka bari ta ni jɛnɛya ye fo États-Unis ka wale k'a ja Allahu Akbar a kɛra ten o so u nan'u kando 1994 k'u b'o so ci ko k'a kɛ hôtel Allahu Akbar y'a fɔ sirikɛ ko n'a a tili n'a bɛnna n ka Ala ma n bɛ Ala kɔ nka n'a ma bɛn Ala ma o tuma na a na fɔ ko Haidara ka so ci sa subhanallah a fɔra tan bilahi Ala faama ko e kodilala e jigi faama e jogo ɲumantigi maa tɛ siratu tigɛ ni fosi ye bilahi k'o ka bɔ ka tɛmɛ jogo ɲuman kan o y'i mɔkɛ cikun ye ne y'o di i ma k'i jogo ɲɛ yanni i ka jogo kuma fɔ i y'a wale kɛ yanni i ka danbe kuma fɔ i ye danbe wale kɛ yanni i ka hɔrɔnya kuma fɔ i ye hɔrɔnya wale kɛ o kama danbetigi min sɔsɔ hɔrɔnw ma ban i la yɛrɛwolo y'i kanu siga t'a la i ka nin so in na jamana ɲɛmaa bila ka na kafe min fɔ a susɔli la anw ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ la o susɔli o kɛra ayiwa faamabaw ka kafe min yɔrɔ ye siga t'a la tili ma bɔ bilen ayi a ma bɔ ka laban tuguni ko minnu b'i nɔfɛ an b'i minɛ k'i don kaso la an na taa n'i ye k'a na an na taa n'i ye premier arrondissement na deuxième arrondissement na ka an na tenitigi bɛɛ k'i yɛlɛma yɛlɛma o ni ɲɔgɔn cɛ ko tuma na olu bɛna fanfari gosi i ye f'i siso kɔnɔ k'a fɔ Haidara ko i dɔn ko fasoden ɲuman i dɔn i ni yangara ka kan bilahi o de kama Ala ye so d'a ma diɲɛ dugu bɛɛ la fo n'ansaru tɛ yɔrɔ min siga t'a la maaw k'u bi so kelen di Ala ye so 5000 n'a y'i diya a fɔ so 10000 a étage ka ca a dugumaso ye Ala y'o di Haidara ma diɲɛ fan bɛɛ alhamdulillah an dɔrɔ o la fɛn laada sira la ni binkɛnɛ bɔra ko tɛmɛ faasi i ye hɔrɔn ye kana jɔ o ye sira laada ye fɛn fɛn ni sɛnsɛnyalen bɔra k'i ɲɛma jɔ ko sɔɔni tɛmɛni bɛna haramuya i kan ni bilenman bɔra ko tɛmɛni kɛra haramu ye o yɔrɔ bɛɛ kumuna mina u ye bahaw dini ye a sanfɛ n'o ye Seyida Hajaratu furukɛ ba in ye n'o ye Seyida Fatimatu Zahara Alibatulu sotigi ba in ye ni o ye Seyida Aisha n'o ye o sotigi ba in ye Seyida Alima sotigi ba in ye a n'an tɛnɛmuso ba in n'o y'an ka Seyida ba in ye b'a funɛ Ala ka hinɛ ni silamɛsiw la kumana mina n'o sotigi yɛlɛla u ko ni binkɛnɛ bɔra o Haidara ta bilenman ma bɔ o Haidara ta nɛrɛman ma bɔ o Haidara ta asilamɛw a bɛ se ka tɛmɛ nin kan anw denw
nyani siribike ka kuma an denw da kɛra mun ye tiriko kamangele tiriko sintiyɛlɛma tiriko barakunbɔ jipu kɛrɛfila ci kɔci ɲɛci coupe dégale o de donna anw denw siribike nana kuma ka kuranɛ tafsiru bɔkɔrɔba ka kuma dame kan i ka siribike kumana hɔrɔnya kan ka kuma yɛrɛ wolo kan ka kuma muso ka yɛrɛ datugu kan ko alakira bana ka kuma a muso balimamuso fɛ ko a ka disa ka fɛngɛ bilahi o de kɛra sababu ye sutura yɛrɛ kɛra fa bɛɛ lajɛlen fɛ an ka motigiw la fo kalansow la minnu langolo kun kan ka bɔ ka dɔn kɛ bari kɔnɔ bilahi olu jɛna o kɔ ko Ayidara kumana. Alhamdulillahi rabbil alamin. An balima Shirifula TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Nin kun ye anw ye Bangɔni kɛnɛba la. An karamɔgɔ an'an fa Fakhamatu Rais Seyid Sherif Usman Madan Haidara ale ka san 64 sɔrɔli ɲaɲagali hukumu kɔnɔna na. Kɛnɛ min labɛnna fadi fɛ k'a kɛ bonyamasegi ani duwawu don ani ŋaniya yira ani kanu yira an karamɔgɔ an'an fa a Sheikh Sherif Usman Madan Haidara la k'a ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya Ala k'o di an karamɔgɔ ma an'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka da waati na cogoya kan baara tɔw bɛ yira aw la waati nataw la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shukran lakum wa dumtum bi khair. Tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba